Han ka furu kɛ tileŋɔnɔ ko ye ten ka furu kɛ gulokiba ye n'i sɛgɛnna i b'a bɔ ka gulon aw jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye san muso ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majussin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na ŋa nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Fati, ne ka kulati ninnu nye minnu di ma i k'u ko bɛ min? Nye kulati minnu di ma i k'u ko bɛ min? Ne ko n ko si t'an ka dɔw ta so kɔnɔ k'u ko dɛ. M'a faamu. Ne ka jukɔrɔ kulusi ninnu n ka desu olu de ko don nye minnu di ma i k'u ko u bɛ min? E ye mun di ne ma ko ne ka ko ne ko n ko si t'an k'u ta k'u ko. Sitan ne ka fini jukɔrɔ fini kobaga ya? Han? Sitan ne ka kulusi kobaga ya? E jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye sisan? Komi ne fari tɛ nin cogo la. E fari tɛ cogo la cogo di? Sitan! Sitan! Ne ka kulusi bɛ min? Jukɔrɔ fini ninnu wa? Tan n'u di ne ma ko ne k'u ko ne y'u ko ne y'a bila armoire kɔnɔ. Armoire ɲɔgɔn tɔnɔ ne y'u ko ka jɛ koyi ne y'u ko. Armoire jumɛn ne ka armoire ya? E bolo tɛ yɔrɔ ne ka armoire kɔnɔ yan? E ta mun ye ne ka armoire kɔnɔ? E kan k'i bolo to ne ka armoire kɔnɔ? Fati tulo t'a la ko k'ale y'a ko k'a taara bila ne ka armoire kɔnɔ jɔn bɛ nin bila ka taa bolo to ne ka armoire kɔnɔ? Est-ce que nin kan ka don an ka so kɔnɔna yɛrɛ la wa? Han? E ta mun ye ne ka armoire kɔnɔ? tɔnɔ ne y'u ko ka jɛ koyi. Ne m'a fɔ i m'a ko ka jɛ sa ne ko i t'i bolo to n ka armoire kɔnɔ pourquoi? Tan ne ko ne k'u kuru ko k'a bila armoire kɔnɔ ne bɛ dilan E bɛ mun kɛ? I ɲininkaro la. E bɛ mun kɛ? Ka dilan ninnu labɛn. Ne ka dilan? Ne ka sokɔnɔ dilan e de b'o labɛn. Jɔyɔrɔ jumɛn de b'e la sisan furu kɔnɔna ne ka furu kɔnɔna o fɔ an ye. Ka tile bɛ kɛ dalen yan ka n ka kuran jeni fu ka tele k'a la ka jisuma min ka tile bɛ kɛ dalen manamanako la ani dumunikɛbaa ni fɛnw baarakɛla de b'a bɛɛ kɛ. I ɲɛ t'a la. Ne ko Fati e jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye furu in kɔnɔna na? Han? Ne ka furu la e jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye? Taa ka bɔ yan nɔ. Ka wusu la. Taa ka bɔ dɛ o tɛ wusu la o. Du cila in. E jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye Fati? Nin kan ka ne ka desu ko wa? Han? Baarakɛden kan ka ne ka desu ko wa? Ka ne ka jukɔrɔfiniw ko baarakɛla sokɔnɔna ka dilan da baarakɛla fɛn o fɛn baarakɛla tɛgɛ kan ka don ne ka armoire kɔnɔ. E m'a dɔn aw barika banna han ka furu kɛ tileŋɔnɔ ko ye ten ka furu kɛ gulokiba ye n'i sɛgɛnna i b'a bɔ ka gulon aw jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye? E san muso fɛn bɛɛ baarakɛla non jɔyɔrɔ jumɛn de b'e la k'i sigi ka dumuniba kɛ ka jisuma min k'i sigi ka tele lajɛ ka tile bɛɛ ban o la nafa foyi t'i la o kɔ a fɛn bɛɛ ye baarakɛla. Yafa ma jumɛn min yafa cogo di na yafa ma jumɛn de bɛ na donc ni ne don depuis kuma ja a y'a kɛ ko kelen ne dɔrɔn nin tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ nin bɛ se ka kɛra cogo di ka taa ne ka armoire dayɛlɛ nin kabako dɛ ne bɛ yafa ma n t'a kɛ tuguni san musow barika bannen don aw ye kɔni ye furu sɔrɔ fila dɛrɛmɛ la quoi furu barika tɛ foyi aw bɛ den barikama sɔrɔ nin na cogo di? n jo foyi t'a la yafa ma ne ka desu baarakɛla de b'aw ko sokɔnɔna furani n siso kɔnɔna dilan labɛnni o bɛɛ baarakɛla kan ka don ne siso kɔnɔ n ka sokɔnɔna na ne bɛ taa da yɔrɔ min baarakɛla kan ka don yen aw ko k'aw ka den barikamaw sɔrɔ Ala non ni kabako ye quoi a bɛ ala ni kɛra cɛ n yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min fɔ quoi min fɔ a ye tiɲɛ fɔ dɛ ne fɔra an ka diɲɛ fɛn o fɛn baarakɛlaw sokɔnɔna jɔsi baarakɛla soju baarakɛla ka ɲɛgɛn ko baarakɛla
fini jukɔrɔ finiw barakɛla dilan dali barakɛla denmisɛnninw ka entretien barakɛla ne yɛrɛ kun bɛ se ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ ne dɛsɛra o bɛɛ la parce que ko barakɛla taara an musow n'an m'a lajɛ ka segin an kɔ de nin tɛ ko ye fɔlɔ dɛ o la sisan n'an cɛw fɛnɛ nana fɔ k'u b'o barakɛlaw furu ka fara an kan an bɛ wuli boliboli la ka sɔrɔ an yɛrɛ de y'a kolokolo parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ i ka soju kɔnɔ barakɛla mana o ye ka bɔ o ye sigi tigɛlen de ka bɔ a ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni ne ma mɔgɔ wɛrɛ fo ka saya sini ma barakɛla tɛ don ne ka soju da fɛ bilen jango k'a b'a sɔgɔnɔ baaraw kɛ il est temps que mɔgɔ ka changer nagata yafa de la fɛ Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu mago be titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayevoli Jona, kana Bergona Business Center la. An sigile no Bamako Sokuba kono, énergie kerefe. Immeuble Mali Simpara. An nege juru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a y'i boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ